Nin ye hakilina min fɔ, an bɛ sunkalo laban na, an ka kɔnɔnandiya kɛ ɲɔgɔn ye. Baara kɛli man gɛlɛ, baara ɲuman de kɛli ka gɛlɛ. Baara ɲuman fana kɛli man gɛlɛ dɛ, k'i ka baara ɲuman kɔlɔsi, a kana tiɲɛ i bolo, défaut kana k'a la, o de ye baara ye. A ye kuma min fɔ, tiɲɛ kuma de don. Walima baara minnu filɛ nin ye, salafu salihu haminen tun bɛ min ye, n'u b'u a kɛlɛ ka kɛlɛ, o y'u ka dusukun de fɔlɔ, k'u niw kɛlɛ, k'u dusukun kɛlɛ cogo bɛɛ la, n ka baara bɛ se ka kalasi Ala ye cogo min. Salafuw ka jihadu filɛ. Dɔw ko salafuw la, ne ye kɛlɛ min kɛ nin nɔfɛ pour a ka tilen dusukun kalasi la, n m'o kɛ baara si la. Donc an k'an jija dusukun kalasi ninnu. O de y'a to Ala yɛrɛ ko Kuranɛ kɔnɔ: allazi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ala de ye masa ye, masa min ye saya da ka ɲɛnamaya da pour k'aw lajarabi mɔgɔ min ka baara ka ɲi. Tafsirikɛlaw ko liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Ala ko min ka baara ka ɲi. A m'a fɔ min ye baaraba kɛ, a m'a fɔ min ye baara caman kɛ, Ala ko min ta ka ɲi. Lajarabi, k'aw lajarabi min ka baara ka ɲi. Nin baara ɲuman, Fudeli bun Iyadi ko aswabuhu wa akhlasu. A ko n'i y'a mɛn baara ɲuman, baara sawabama de don ani baara kalasilen. U ko Ali fa, baara sawabama ani baara kalasilen juman don? A ko ni baara kalasila Ala ye, a ma kɛ sawaba ye, Ala t'a mina. Ni baara kɛra sawaba ye, a ma kalasi, Ala t'a mina. Fo baara ka kalasi de, a ka kɛ sawaba ye. A ko baara kalasilen ye de, an yakuna lillahi, baara ka kɛ Ala kelen pewu de kama. Balimaw, n'an y'an ka batow filɛ, ka sunkalo batow filɛ, ka baara ɲumanw filɛ, a bɛ mɔgɔ minnu bolo, ne ye n ka baara kɛ Ala kelen pewu de kama, m'a kɛ mɔgɔ k'a ye, m'a kɛ mɔgɔ k'a mɛn, m'a kɛ mɔgɔ kin tanu, illa ma rahima rabbi. Baara kalasilen, baara ka kɛ Ala kelen pewu. Ala ko faman kana yarju liqa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik wala yushrik wala yushriku bi ibadati rabbi ahada. Ala ko mɔgɔ min bɛ ne Ala kunbɛ ɲɔgɔnya jigi, baara ɲuman kɛ, baara min n'i tɛ foyi fara ne Ala ka baara in na. Hadisul qudsiya kɔnɔ, Ala ko ana aghna suraka'i anni shirk man amila amala fa ashraka fihi ma'i ghairi tarakituhu wa shirkahu. Ala ko jɛɲɔgɔn jɛɲɔgɔn n'aw jɛra, a bɛ se ka kari ɲɔgɔn na, ne Ala bɛ se ka kari jɛɲɔgɔn na ka tɛmɛ aw kan. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ ne Ala ye, i ye fɛn wɛrɛ fara ne Ala ka baara in na, e n'i ka baara in bɛɛ mako t'a la. Baara ka kalasi Ala ye dɛ, an yakuna khalisa. A ko filanan wa sawaba, baara ka kɛ sawaba ye. Sawaba in ye mun ye? An yakuna ala sunnati, i ka baara ka kɛ ciden ka sunna kan. Ni e ye baara kɛ, a ye ciden ka sunna jɛ, sara t'i bolo lahara dɛ. O fana delila ye mun ye? Ala ko Kuranɛ kɔnɔ: falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnat aw yusibahum ajabu alim. Ala ko mɔgɔ k'u yɛrɛ kɔlɔsi dɛ, minnu bɛ ciden ka ɲamarukanw sɔsɔ. E b'a kɛ ka kuma fɔ diinɛ la, a ye ciden ta sɔsɔ. E b'a kɛ ka kɛwale kɛ diinɛ la, a ye ciden ta sɔsɔ. Ala k'i yɛrɛ kɔlɔsi fitina kan'i sɔrɔ dɛ. Fitina in ye mun ye? I ma e ka ciden sɔsɔ na kɛ kafiriya ye, Ala n'a kɛ kafiriya ka bila i dusukun kɔnɔ. I ma i ka ciden sɔsɔ, Ala n'a kɛ munafagiya ka bila i dusukun kɔnɔ. I ma i ka ciden sɔsɔ, Ala n'a kɛ bidiya ye ka don i dusukun kɔnɔ. Nin de ye fitina ye, ajabun alim, o ye lajaba diminɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ lahara. Ayiwa, ciden ko mani amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddu. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ, baara min ne min yamariya la, i ka baara bɛ segin ma. Donc a wagati sera, donc a ka kɔnɔnanja ka kuma tun ka ɲi, mais a ma don a dɔn wagati la, a y'a sɔrɔ wagati kɔrɔ la. Donc an bɛ min fɔ jama ye, baara ɲuman ninnu ni minnu y'a kɛ an ka duma kan, dɔnnikɛbaaw ko ko baara ɲuman taamasiyɛn dɔ de i ka ɲuman kɛ a kɔfɛ. Mais e ka baara ɲuman kɔfɛ, baara jugu de taara tugu o la. K'o ye taamasiyɛn ko baara in ma ɲɛ dɛ. An bɛ Ala deli, baara ɲuman ninnu minnu kɛra kɔnɔ, an k'u kɔlɔsi, u kana tiɲɛ an bolo, u sabatilen ka to an bolo. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.